Ambalma Sherifla Jabarani Flobo Maliko no fukata se Maliko kana mamba fuka barkada ka fonyana kwa bisimila kwa Jabarani su Maliko Sherifla TV ni wakaba mananga kuna funi alikene udaele lenyi kuna funi ndamne na mimbe talike Mali jamana tani sigi ministri sula umauni anazer ma fukata se anga polisi la ka ujera kubulu di nyoma kasika barabado nundu no de mobli ba munu joli mbestra ba kan ka soro shariate kasika uluboye aninku joli fana bali ni barakura nyere nundu na ufeka bebi araba so madama Jean Kalo Klitan samba flani muka ani woro wala fo bubu bulibana Sherifla Jabarani soto kala Mamadou Ben Sherif Sano Sumano ani Ibrahim Kulubali kumewe ansama munu na ngaje ko sheri anyofe Ministri som nyashine no bolma fe an siraba ko kunganko nyana bolima anga jamana konnala utemena anazer fe oni polsuka buludi nyomala uye barado sigisenga bara imena talike femuka ode bolma fe munu jolendo gitrons krefe walikele gitron sanfe nabege deguye ka nyeshi bolma fe bulla toma ni abe sira bulli gelea sira bullauma ko bolma fe nunu mine katanu ye polsila ani ka nyangini da atiku kun togomina siraba be se ka sege atuyala buli ka se ka ke nogoyala iba fo iba do cogo mina anazeri jamana ka chake da min yeshinindo ka siraba kan kasara kele min be barake ministère des transports et des infrastructures ka hokmu kono anka barawla tasira la ayera ka fo ko ka siraba ka se ka la sege a cogo ya korola siraba be glamin kama no ye moko ka se ka bolala kishi kono ka se ka siraba la sege o kono anazer ka barala o ba kono donc bine aya nga duguba kono siraw jatemine iba e ka fo ko siraba o kelendo fenye siraba la solima dabo min kama ni oye ka ke garage mobile joro ye ka nga chantier o chenchem boyoro ye ka ke anga sugufie towi donc o kama madame le ministre ka yamaria kona na nazar nyamawa ka recommandation kono an wili la bi kase ka démarrage ka na activité lancée chuko mena kase ka siraba o libérer bamako kono ya kase ka lafia ke wakati nataw la kase effectivement ne bara ndi ya ye ne ti bara en kun foloy bara en dam na folo sensibilisation na cha équipe na chien chama kase kana mo la sensibiliser ka fouiller ou flé joda mino na nunti joro ye u kanga ne yoro bla choko membato bolma fen u kase ka boli ferema o ko fait sensibilisation ko fait sommation kunkera ni oye ka sebeni ke ka bari se bolma fen na ka fo e min ka bolma fen ni wakati bi bolo i ka bolma fen ta ka boyidi donc ali bini ye bi bara jatemine amba laje bolma fen minu be nolu ka suru sirala ambi sommation de bari olu la ka fo ko clé sababu bolo ku ka bolma fen ta mais minu be nolu bi sira sanfe ana baraka nyokon polisu ambe wajibi ambo lu sama ambe ta nolu fure anazer ka kuna fon diso nyema ale ka kumala aya ira ka fo ni bara imena to sina fo clé saba abe bamako fa ambela jele ne kofo la yini fo itala fodro sira ka sege atugala bolma fen bolaw ka se ka boli u boli togola ka soro o ma dekun soro ka keni do ka bolma fen joli sira kan ateta ka boy na be ke dekun ye mogoma ayi woli fana bla ka nyeshi bela jele ma o ma ni ka bolma fen be sira ka ika ta ka boy yanu ka se ima kadaka nu seri ima ika bolma fen ta fourrière la ibe kla ka amandu sra ni bara kun folo ni ye kile saba bara ye a damina na bi ambe shini kala ka shini ngene kala me nya fiye chugo mina ni nye koye bi mimbe jamana o nyemo ka hamina ko bado ka foko siraba ka sigi a glankuna no ye boli e kishi kono donc ni ala sonama do na taula bara mina fanga bunya abi bamako yambi ka se mali fantan nani bela siraw ka se ka libérer mobile minu ni i sorla nin kono e bita kata ni ye fourrière la no ye policier bini yanga code de la route ba fo ka fo ko moko mi ni ka bulma fembla siraba do sanfe min damara jaba je kama o kabla ka damine clé wolon flala ka yele ko yamaria be fanga boloki ka bulma fen sama kata bla police la na tagara bla police la bulma fen ko be boala musaka kola o be e bulma fen tigi de kan o kofe nyangini were bala kata nyefe minye jugement nye fo kata se ware basaraw ma olu be bala amala dona ka fo ministri som nyashine no siraba ani bolma fen ko kunganko nyana bolima oni anazer ni polsuka bolodi nyoma konnala maoma ni ka bolma fen yiranna nyangli bawde be da iku
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ fɛn min bɛ tali kɛ akademi sherifla ni o ye sherifla balontan degesoba ye o maaw kɔni olu bɛ baara la su ni tile Burkina Faso jamana kɔnɔna la o siratigɛ fɛ u bisimilara Mali jamana kɔnɔna la yan nɔ nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na sherifla duba kɔnɔna na Bangɔni Janginɛ bugu la u ka kunbɛnni kɛnɛ in yɛrɛ a sigira ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 ka sanga ni maba caman yeli ye a kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa n'an karamɔgɔ denkɛ a se Sherif Ahmed Tijani Aidara ni ale yɛrɛ de ni akademi ko fɔlen a ma ɲɛma ye Sherifla Jabaramuso tɔgɔ ala Yakuba Goita ni Baba Keita kunbɛ olu y'an sama minnu na an ka jɛk'u ɲɛfilɛ walasa akademi Sherifla ka se ka seko n'a dɔnko jira diɲɛmaw la min ye tournoi belebele 2 ye a y'o participer Burkina jamana kan o min fɔlɔ kɛra tournoi international tenekuru ye o tournoi in kɔnɔna na akademi Sherifla kɛra akademi sabanan ye min ye tournoi filanan ye o kɛra tournoi international Talamaxi ye o kɔnɔna na akademi Sherifla ye wulikajɔw bɛɛ sigi sen kan ni ka o première place sɔrɔ o hukumu kɔnɔ o sigitɔ Bamakɔ min ye akademi Sherifla kanubagaw joueur masaw fo ka taa se akademi Sherifla promoteur yɛrɛ ma o min ye Sherif Ahmed Tijani ye o y'u kunbɛ cogo la Sherifla kuruba kɔnɔna na min ye Abubakar Traoré ale de tun ye maître de cérémonie k'a ta akademi Sherifla chef de délégation la o min ye Self Kulubali ye entraîneur ye sporteur ka président fo ka taa se promoteur yɛrɛ ma Sherif Ahmed Tijani Aidara bɛɛ lajɛlen joueur fo u ka nin wulikajɔ in na comme an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a bɛɛ ɲɛfɔ ka na a bɛɛ fɔ ka ban laɲini dɔ dɔrɔn de bɛ n bolo k'o ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma n'an y'o sɔrɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ hali bi u ka dɔ fara tournois kan international pour que an fana bɛ se ka an ka talent yira hali bi k'an somɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na an'an ka jamana inshallah an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka gɛrɛ nin tɔn in na n'o ye akademi Sherifla ye a k'a dɛmɛ ni min bɛ se dunun na i ka dunun fɛ ni min bɛ se baara la i ka baara ta an ka nin dɛmɛ n'o y'an ka siniɲɛsigi ye o bɛ nin de b'anw ka quartier la yan fana nin ye mayya dɔ de ye ka ɲɛsin anw ma o bɛ an k'a ɲini fana an den minnu bɛ yen n'u bɛ se balontan na an k'u gɛrɛ tɔn in na k'u tɔgɔ sɛbɛn don dɔ i ka se ka nafa dɔ sɔrɔ i den ka wolo la an bɛ barika da an tɛ kuma janya komi fitiri sera an bɛ bɛɛ fo. balontan tɛ se balontan ye baara de ye an bɛ baara tɔw dɔn cogo min na balontan ye baara kelen de ye an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo n bɛ président fo kosɛbɛ donc denmisɛnninw u ye mun laɲini u y'o de sɔrɔ an yɛrɛ ye mun laɲini an y'o de sɔrɔ n kɔni b'a dɔn denmisɛnninw ye baara min kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ taa san 1 sɔrɔ yɔrɔ san 2 sɔrɔ yɔrɔ denmisɛnnin bɛɛ b'a a ka hakɛ sɔrɔ balontanko la. an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di Sherifla famille bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Sherif Ahmed Tijani Aidara ye a ye ŋaniya min siri denmisɛnninw ye ŋaniyaba don kɔnɔnajɛlen ŋaniya don sɛbɛn ŋaniya fana don n'o ye k'a fɔ an ka jɛ an ka denmisɛnnin dɔw dɛmɛ u y'a fɔ cogo min na an ye fɔlɔla ka tournoi min participer o ye tournoi international de tenekuru fɔ ani minnu tun bɛ ɲɔgɔn na Burkina équipe baw de tun don donc an ye 3e place ta o tournoi in na tournoi filanan na donc u ye balontan kun fɔlɔw kɛ u ye équipe bɛɛ lajɛ mɔgɔw bɔra jamana caman na ka na tubabu caman tun b'a kɛnɛ kan minnu bɛ denmisɛnnin balontan tɔ minnu nana mɔgɔw ɲinili kama u ye équipe bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ équipe ɲɛnaman 2 u bɛna olu choisi nin kɛnɛ in kan k'olu bila ɲɔgɔn na o ye anw ni équipe min bila ɲɔgɔn na o ye Focus Sport a tiɲɛ yɛrɛ la fo i kun ka ye nin don ma deli ka Sherifla denmisɛnninw ye ni courage ye ni technique ye u bɛna ka na ɲɛɲini an ye nin formation in kɛ cogo di an y'an ka mɔgɔw ta cogo di hali sisan u b'a la k'an wele anw bɛ bɔ yan don min na ka taga Burkina Faso o don kelen de bɛnna Coupe d'Afrique daminɛli ma ka Coupe d'Afrique de Nation Cheikhna Amala ale de tun bɛ Mali kɔfɛ Cheikhna Amala un défenseur central a yɛrɛ nana ni maillot ye k'a fɔ ko a bɛn'o di Sherifukɛ ma n bɛ fɛ Sherifukɛ i ka dugawu kɛ i ka akademi min bɛ se ka an ka laɲini s'an ma. kɛnɛ baaraw bɛ ka sɔrɔ ka na kun cɛ ni dugawudon ye ka kɛ akademi Sherifla joueur ye cogo min na u na se ka sanayɛlɛ sɔrɔ.
ali bi an bɛ to nin kɛnɛ kelen kan ka alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an fana karamɔgɔ Aseyid Sherif Ahmed Tijani Aidara ali min ye ni akademi belebele a ɲɛmaa ye a ye laseli minnu kɛ kɛnɛ kan ka se ka o ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. Nin waati la an nisɔndiyalen don kosɛbɛ min bɛ an bolo o de ye ka bɛɛ fo ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan. Nin waati la nisɔndiyalen don nin baara min ni a bɔra ka kɛ ni o ye akademi Sherifula denmisɛnw ye ka bɔ yan ka taa jɔnjɔw sɔrɔ ka na yira an na an filɛ o nisɔndiya kɛnɛ de kan. O la supportɛrw ani ka fara kaniyɔnw bɛɛ kan o ko nin tɛ se ka kɛ ten fo ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka akademi Sherifula denmisɛnw ka o kunbɛn an filɛ o kɛnɛ de kan. An bɛ ka kɛ Sherifula yɛrɛ kori kɔnɔ i n'a fɔ Salif Kulibali a bɔra k'a fɔ cogo min o ka baaraw daminɛna yan o ni ka fara entraîneur Jérôme ninnu kan o tun bɛ an b'a fɔ yan y'u ka base dɔ ye ka se fo bi ma an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ kan kuma jan tɛ an bolo fo ka denmisɛnninw fo mais o ka nin baara min n'u taara yira mais a tɛ se ka kɛ ten fo degedenw degeden karamɔgɔ minnu bɛ u la u ye baara min kɛ o de résultat o yera u ka ɲɛtaga kɔnɔ ani u ka tagaɲɛ la an bɛ u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na bureau min bɛ yen ni o de ye baarakɛla ninnu yɛrɛ ye Salif Kulibali ani a ka bureau membre bɛɛ an b'u fo nin kɛnɛ kan yan ko an nisɔndiyara u ka wulikajɔ la u ka baara la an nisɔndiyara o nana yira anw minnu na Sherifula duba kɔnɔ n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale fɛ yan ka na nin bonya in da karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ kan an nisɔndiyara o la nin ye ko daminɛ de an b'a ɲini Ala fɛ hali bi ɲɛtaga bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'u ma denmisɛn ninnu ka ninnu bɛɛ kɛ don dɔ cɛw ye an bɛɛ kan sigi ka u lajɛ diɲɛ kɔnɔ yarabi Ala k'o nɔgɔya an b'a dɔn fana a bɛ senna sabu u taara Mali bɛɛ wasa Burkina sisan an b'a fɔ Mali ka fierté kɛra ninnu ye nin taama in kɛnɛ kan mun b'a bali don dɔ la Mali ka fierté ka kɛ ninnu ye équipe nationale yɛrɛ la ani Mali ka fierté ka k'u ye kɔfɛ jamanaw kan ka Mali tɔgɔ ta ɲɛfɛ an b'a dɔn o bɛ kɛ yarabi Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'o teliya Ala ka sago di k'an ka laɲiniw sabati Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya ni Ala kira hɔrɔma ye Hamala Kulibali a bɔra k'a ka mayo di an ma ale bɛ international bi ale bɛ Mali denmisɛnw fɛ alhamdulillah minnu bɔra ka Coupe d'Afrique ta ko u taara Coupe du Monde fana na o la an b'a ɲini Ala ka o yira an na hɛrɛ la. Kunnafoni na sira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ ni k'an kunda Côte d'Ivoire jamana ale kan min bɛ tali kɛ bɛn sabatili dɔgɔnɔ jamanaw kɔnɔna na o de kun ye dakun min tun talen don ka se ka kunnafoni di kɛnɛba dɔ ɲɛnɛmaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a faba Abidjan yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔnɔ minnu sigilen don Abidjan olu ka sifinnakaw ka kuluba fɛ lajɛ in yɛrɛ ka kɛ ni kunnafonidilaw ye a kɛra u fɛ ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye juin kalo tile 7 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan dugu min bɛ ko Adjamé lajɛ in sigira yen nɔ de u bɔra dɔgɔnɔ dugu caman na ani Côte d'Ivoire fan caman na ka se ka na ni sigiba in ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ sigi in kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ dɔgɔnɔden ninnu u ye u ka dusumakasa fo ka taa se u ka laɲiniw ma yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogoya min na dɔgɔnɔ dugu kɔnɔna na u ye o kɛ kɛnɛba in sanfɛ u tilala ka wele fana kɛ ka ɲɛsin an ka jamana a yɛrɛ marakafo maaw ma fo ka taa se a ma ɲɛmaabaw ma k'ali bi u ka dɔ fara lakana kan yaasa dɔgɔnɔ dugu a denw an'u bolokɔnɔminɛw u bɛ se ka lafiya cogoya min na Mali jamana kɔnɔna na u ka kumakan ninnu lasira an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Jakarija Dambele ale de fɛ an ka jɛ k'u seereya mɔgɔw ye weleli jaabi ni ye mɔgɔ wele n'a y'a jaabi dɔgɔnɔw y'a yira ko an bɛɛ fa kelen ba kelen vraiment ne misi wasara a la actualité bi na Mali bɛ yɔrɔ min na centre bɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bandiara dugu bɛ yɔrɔ min dɔgɔnɔ dugu bɛ yɔrɔ min bɛɛ b'a ye la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ an ka autoritéw a ye jija ka nin problème a ye an dɛmɛ an bolo fara ɲɔgɔn kan ka ni an bɛ bɔ nin degun na n bɛ jeunesse dogon bɛɛ wele an ka wele ye mun ye an ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma diɲɛlatigɛ in na an ye ɲɔgɔn sen to yen ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ko caman bɛ nɔgɔya Ala ka faamuyali don an bɛɛ cɛ farafarali min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o bɔ a la an ye wele da dɔgɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye Côte d'Ivoire jamana kan minnu bɛ Abidjan ni minnu bɛ intérieur la alhamdulillah dɔgɔnɔdenw bɔra caman ka na wele jaabi u bɔra caman ka na wele jaabi parce que wele kun yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye pays dɔgɔn ye n'i ko pays dɔgɔn dɔgɔnɔden bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ mais min ka gɛlɛn
an bɛ min fɔ dɔgɔnɔdenw ye u k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ de ye ba kelen ani fa kelen ye maintenant min ka gɛlɛn an bɛ wali jamana kɔnɔ Côte d'Ivoire yan an b'a kɛ cogo o cogo an k'an jija an ka fara ɲɔgɔn kan tɔnw cayalen don kosɛbɛ an k'a bɛɛ kɛ kelen ye k'an faso k'an ɲɛsin pays dɔgɔ ma walasa kow bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na parce que tɔn camanba in a nafa ka dɔgɔ an ka dɔgɔnɔ minnu bɛ jamana wɛrɛw la Italie France minnu bɛ Europe Asie Afrique anw sɔrɔla ka hakilina minnu sɔrɔ ka nin baara in kɛ an bɛ welewelemada kɛ olu bɛɛ lajɛlen olu fana ka se ka nin baara in ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛsin faso ma parce que faso filɛ nin ye a bɛ ka taa jɔnya juru la faso sɛgɛlen don an masaw bɛ ka fa an dɔgɔninw bɛ ka fa an denw bɛ ka fa wa n'i taara dugu dɔw la bi i bɛ maa minnu sɔrɔ denmisɛnnin minnu k'a daminɛ san 4 fo ka taa se san 10 ani musow dɔrɔn de i b'a sɔrɔ kamalenkɔrɔ dafalenw bɛɛ lajɛlen dugu bila ka sabu kɛ min ye o de ye terroriste ko ye donc an bɛ wele min da dɔgɔnɔdenw ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin wele in bila an ka faamaw ma u k'u kɔfilɛ an faso la walasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na. Mariki k'an wolola yan an ma ɲinɛ an yɛrɛ kɔ o yɛrɛ diyala ne ye donc an bɛna continuer ten n'i ye fɔlɔ ye a kana kɛ laban ye n'Ala sɔnna an bɛna jija tugun ka an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan laɲini bɛ yen an bɛna ɲini ɲɔgɔn fɛ mais appel min toujours jeunesse dɔgɔn bɛɛ ye u ka jija an ka kɛ ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ olu bɛ se ka kɛ an bɛ se ka ko caman kɛ dɔgɔnɔdugu la n'i ye Côte d'Ivoire ta dɔgɔnɔ bɛ yen dɔgɔnɔ sen min bɛ a ka ca n'an fara ɲɔgɔn kan parce que autorité bɛ n'an lamɛn mɔgɔ sera ka nin kɛnɛ nin sigi an b'o bɛɛ fo an ka président Kata Bandiangara Sekili Koro Bankasi Douanza an b'o bɛɛ fo parce que o ye min kɛ nin vraiment ko dɔw la an bɛ kan ka foli kɛ donc an bɛ o laɲini u fɛ u ka continuer quoi a kana k'a laban ye. o y'an wele ka na kɛnɛ organiser ci dɔ don an dɔw la ko vraiment dɔgɔnɔdugu bɛ min na a bɛ ta bɛ ten donc an yɛrɛ ka ɲɔgɔn lajɛ réunion 3 an k'o kɛ ji jukɔrɔ pour que ko bɛ se ka ɲɛ ɲam ma an y'o alhamdulillah sigi kɔnɔna la an ye bɛnkan dɔ sɔrɔ ko an bɛna jama wele ka dusuma kasi yira balimaw la maliyɛnw la Mali autoritéw la kɛrɛnkɛrɛnya Bandiangara mara kɔnɔ alhamdulillah an ye sigi min kɛ a bɛ sigi ko 3 bɔ ka dɔ kɛ wula fɛ ka dɔ kɛ tile fɛ an ye caman kɛ a sigi nin ye a résultat de ye nin ye an bɛnna min kan an bɛ jama wele dɔgɔnɔw bɛ wele dɔgɔnɔdugu bɛ yɔrɔ minɛ bi dusuma kasi bɛ sécurité t'an bolo yan dugu bɛ wuli diɲɛ don o don mɔgɔ bɛ faga diɲɛ don o don donc an bɛ sigi nin bɛnkan dɔ sɔrɔ fo ka se dɔgɔnɔdugu lakanda ka message dɔ ɲɛsin Mali autoritéw ma dɔgɔya tɛ nɛni tɛ degun dɔw bɛ an ma dusuma kasi yira Mali autoritéw la an t'olu dɔgɔya maa o maa i ka jamana i ma kan ka i ka jamana dɔgɔya i ka président ma kan ka dɔgɔya i ka président assemblée fana ma kan ka dɔgɔya an b'a bonya yɔrɔ karama yɔrɔ an kɔni dusu kasilen don pour que faso Bandiangara kan ka lakanda cogo min na olu ye sigi ye nin ye alhamdulillah ala fo ka ala barikada jama bɔla mɔgɔw nana o y'an lamɛn an bɛ ala fo. Ni ne fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Algérie jamana ɲɛmaaw b'a fɛ ka kuran bondo dɔ jɔ ka ni Tchadi jamana la n'o ye centrale électrique ye a ka kuran dita hakɛ megawati 40 don Algérie ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ a bɛ don Algérie jamana ka hakilina dɔw de dangɛnɛmayali da fɛ ka ɲɛsin farafina cɛcɛ kana jamanaw ma juin kalo tile 8 Algérie kaw ka minisiri ɲɛma Sifi Griyabo bisimilala N'Djamena Tchadi faba la Tchadi ma ɲɛmaaw fɛ ninga kuran bondo kuran in birikide ngaleda u ye min ɲɔgɔnna ni Niger la ni kɔsa in na u y'a kurubongari Niger ɲamana kɔnɔ o ɲɔgɔnna de do a bɛ ka jɔ yɔrɔ min na o ye Tchadi faba N'Djamena iziniw bi sɔrɔ fangu min fɛ zone industrielle a bi jɔ yen de wa bɛ ka jɔ Algérie jamana taji ni gazi bɔ cakɛda Sonel Gaz International de fɛ Algérie ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka farafina cɛcɛ kana jamanaw dɛmɛ ni nin baara bolodalen ninnu dangɛnɛmayali ye k'u ka dugu jɛ ko 20 da maaya kɛcogo nɔgɔya u bolo. Sifi Griyaba Algérie minisiri ɲɛma a y'a jira k'a fɔ Algérie ma ɲɛma de y'a bɔ a diinɛ n'a ŋaniya la ka sanga ni jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya ye Algérie ni Tchad ka baara dangɛnɛmaya a y'a jira k'a fɔ nafaba bɛ kuranko la jango jamanaw mɔ minnu bɛ ɲɛta sira damo a ko kuranko jɔyɔrɔ ka bon jamanadenw ka yiriwali la nafolo yɛrɛ labaarali la jamana kɔnɔ
Algerikaw ka minisiri ɲɛma ye a jira k'a fɔ ani Cadi cɛ u bɛna baara caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna cakɛda yɛrɛ min filɛ nin ye ka kuranzo in jɔ n'o ye Sonel Gaz International ye ka bɔ Algérie a bɛna taji ɲini ni gazi ɲini daminɛ Cadi dugukolo ka sanga ni Cadima ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye a ko wa Cadi jamana kelen tɛ farafina jamana caman de ɲɛmɔgɔw bɛ yen minnu gɛnmɛ ka wele bila Algérie jamana cakɛda in mɔ taji ni gazi ɲini cakɛda dɔnniya minnu bɛ a la o nasira fɛ a ka na n'u ye olu ka jamana kɔnɔ ka baara kɛ u ye u bɛ se ka bɔ kɛlen numu kɔnɔ min bɛ Maroc ni Espagne cɛ ni a kɔnɔ maaw muruti bɛ Maroc fanga ma ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ni Maroc jamana kan bɛ k'i ka yɔrɔ dɔ don Sahara Occidental a mamurutilenjɛkulu min kɛmɛ ka mugu ni kisɛ banamini ani Maroc fanga cɛ u bɛ wele ko Front Polisario a ɲɛmaaba kabina tutigɛ kuma min b'a ɲɛmaaya la san 1976 fo san 2016 Mohamed Abdel Aziz a denkɛ min ni maa caman bolo o de kan ka bila a nɔna mamurutilenjɛkulu kunna Lahabiba Mohamed Abdel Aziz o de fara nga kunnafoni caman bɛ ka nani a ye k'a fɔ Maroc jamana durunin dɔ de ye a fa n'o kɛra tiɲɛ ye maso minnu ka fɔ la u b'a jira k'a fɔ Maroc jamana a bɛ ka ba don surasiya la kɔsa in na kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kabini ani Bani Israɛl ye jɛ segi u cɛ ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka laɲini ye kabini a ka mandat fɔlɔ san 2020 Front Polisario ma ɲɛmaw mamurutilenjɛkulu in dimanche juin kalo tile 7 de u bɔra ni kɔrɔfɔ ye k'a fɔ maa min ye u ka jɛkulu yɛrɛ tu tigɛ ni o ye Mohamed Abdelaziz ye a denkɛ Lahabiba Mohamed Abdelaziz bɔnɛna a nin na ka fara a toɲɔ dɔw kan ka sabu kɛ k'u kun kan kunbɛ k'u ɲɛsin Maroc kɛlɛbolo dɔ mɔ fa dɔ fɛ u kun kan ka ŋwara da min na a ma ladɔnniya k'a fɔ denkɛ faale Lahabiba Mohamed Abdelaziz Front Polisario ɲɛmaaya so ma don wa sifinnakaw minnu bɛ Front Polisario mamurutilenjɛkulu kɔnɔ n'olu kɛmɛ ka labɛn kɛ kɛlɛko nasira fɛ ka kɛ sini ɲɛsigi ye Front Polisario bolo o ɲɛmaaba fɛnɛ kun don caman kun bɛ ka jigiya yɛrɛ k'a fɔ ale de bɛ sɔn ka cɛkɔrɔba nɔnabila n'o ye Mohamed Abdelaziz ye Sahara Occidental ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ drone de ye ani a toɲɔgɔnw fa u labɛnnen k'u bɛ kɛlɛ bi Maroc jamana surasiya dagayɔrɔ dɔ kan Maroc jamana ma ɲɛmaw kɔni ma kuma fɔlɔ ko kan n'o y'a sɔrɔ olu nɔ don wali kelen u nɔ tɛ nka Lahabiba Mohamed Abdelaziz Front Polisario ɲɛmaaba denkɛ ka faali a bɛ fɛn kelen de jɔ bɛɛ lajɛlen hakili fɛ minnu ye Maroc ni kɔnɔ in kun kan ko jateminɛbaw ye olu ko Bani Israɛl jamana jɔyɔrɔba bɛ bi Maroc jamana ka kɛlɛkɔrɔ kabini san 2020 ni accord Abrahamu Nabila Ibrahima bɔnnaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan o kɔrɔ ye arabuw ni yahudiyaw cɛ bɛnkan ka mankan b'a u cɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'o hakilina min da ni Maroc jamana donna o da fɛ ka jɛ sigi ani Bani Israɛl cɛ a ye Maroc jamana surasiya kɔrɔ don bawo dɔnniyaw minnu bɛ Bani Israɛl la kɛlɛ nasira fɛ a y'a dɔnniya caman yɛlɛma Maroc jamana ka bolo kan ka daminɛ kɛlɛkɛminɛnw na ka taa se mansinmafɛn ɲɛdɔn mɔ kɛlɛ kɔnɔ nin bɛɛ dɔnniya yɛlɛmana Maroc jamana ka bolo ka Bani Israɛl fɛ fɔ ka taa se droniw mɔ wa don nataw la yɛrɛ Maroc jamana ni Bani Israɛl bɛ kuma ɲɔgɔnya la a yɛrɛ bɛ se ka droniw dilan Maroc kɔnɔ cogo min maso minnu y'a jira k'a fɔ Maroc jamana k'o laɲini kɛ tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fadenya min bɛ ani a sigiɲɔgɔn jamana Algérie cɛ ka sabu kɛ nin kɔnɔ kelen in kun kan ko ye Sahara Occidental ni Algérie jamana y'a dɔn k'a fɔ a fɛnɛ labɛn bɛ a ka ca la ani cogo dɔ a la kɔnɔ in yɛrɛ mɔgɔw minnu muruti bɛ Maroc mɔ n'u y'a dɔn ko Maroc lamɛn bɛ ka se hakɛ dɔ u n'u cogo dɔw yɛrɛ la Maroc yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka kɛ a dama fanga ye farafina arabu la k'a dɔn k'a fɔ a ka surasiya labɛn bɛ Maroc jamana ka laɲini ye ninnu de Iran ni Ameriki ye ɲɔgɔn bu ka dugu jɛ araba juin kalo tile 10 in na nka Iran jamana maa ɲɛmaw bɛ ka jira k'a fɔ tajuru sira bere don Ameriki jamana maa ɲɛmaw fɛnɛ bɛ ka jira k'a fɔ Iran jamana ye min kɛ u la u fɛnɛ ka tajuru sira bere don Donald Trump Ameriki jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ a ye bonni min kɛ Iran kɔnɔ k'a bɛrɛ bɛnna ka sanga ni Iran jamana ka bonni ye jamanaw minnu bɛ Iran jamana dafɛ n'o ye arabu jamanaw ye olu ni kɔnɔ wa kundo u ni jɔrɔ kundo taji juafiyɛba kabini tabilala forobamugu la Ameriki ni Iran cɛ ka dugu jɛ araba juin kalo tile 10 la taji sɔngɔ girinna ka yɛlɛ juafiyɛw la
Irama ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ye Ameriki jamana surasiya dagayɔrɔ caaman bo arabula jamanaw nɔ i n'a fɔ Jordani, Bahrain ani Kuwait tajuru sira bere don. Bawo Ameriki jamana ye Iran jamana worodugu yanfa surasiya dagayɔrɔ dɔw bo. Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique ye a jira k'a fɔ Iran jamana ye yɔrɔ bondaw minnu zuma. Ni y'o sigi kɛmɛ sara la ko 70 bɛɛ lajɛlen sera ka sɔrɔ a fɛ bonni nɔ. Arabula jamanaw nɔ araba sɔgɔmada joona fɛ kunnafoni diso farsi ka fɔ la. Yan'o fɔli cɛ Ameriki jamana surasiya ɲɛmayaso commandement central des États-Unis o fɛnɛ kun y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ye susuli dɔw boloda ka ɲɛsin Iran jamana mɔ ka sabu kɛ Ameriki jamana kɛlɛkɛ pankuru dɔ n'o ye hélicoptère Apache ye ko y'i to pɛtɛ la Detroit Hormuz ko a j'i bolo kunna Iran jamana y'o lajigi o kuma ko tajuru sara bere kun don nka k'a bi dan ye. Ameriki jamana y'a yira k'a fɔ a ye Iran jamana surasiya dagayɔrɔ min bunde Iran worodugu yanfɛ fɛ u ka sanfɛfɛnw gunbɛlanw ndagayɔrɔ ani sanfɛfɛnw natɔ jateminɛlanw n'o ye aradaruw ye. Arabula jamanaw bɛɛ lajɛlen ye tabla u ka mansimafɛnw na minnu bɛ sanfɛfɛnw gunbɛn u ni Iran jɛ nka u bɛɛ la Iran jamana mugufililenw ye u ka yɔrɔ sumanenw sɔrɔ. Mugu jɔra Ameriki ni Iran jɛ nin tajuru sara berew tɛmɛnen kɔ bawo bɛɛ bɛ jateminɛ na Ameriki ni Iran jɛ kɛlɛ kɛ mɛ sa bɛ sira faaba bɛ sira ye hali kumaw ɲɛfɔtɔ bɛɛ b'i janto i ka kuma fɔcogo la. Donald Trump ko tajuru sara bere do ka bɛrɛ bɛn ni Iran jamana ka kɛlɛ ye Ameriki jamana la ko a danna ye. Iran jamana fɛnɛ ko Ameriki jamana y'a bonni min kɛ k'a y'o tajuru sara bere de kɛ ka dan ye. Eresila jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ye Nazarala jamana 3 ɲɛmaw ka kuma mɛn minnu farala Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky k'a fɔ u b'a ɲini Eresila jamana ɲɛma Vladimir Putin fɛ a ka sɔn sigi mɔ ani Ukraine jamana ɲɛma cɛ k'u y'u ka kuma mɛn. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Eresila minisiri min ɲɛsin bɛ Eresila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ mɔ Sergei Lavrov a ko nka a ka sidɔn k'a fɔ nin kuma in nɔ sɛbɛko wɛrɛ bɛ Eresila jamana la min tɛ Nazarala jamana ɲɛmaw ta ye. Ni don min na Eresila jamana maa ɲɛmaw y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la sɛbɛko bɛ maa ninnu kɔnɔ u ni lamɛnni ka kan ko maa kan k'i da don u da rɔ ko Eresila jamana n'a sɔn ko nka ko nin kuma in Eresila jamana tɛ se sɔn sigi mɔ an'u cɛ Ukraine jamana kunkan k'a sɔrɔ Eresila jamana maa ɲɛmaw b'a dɔn k'a fɔ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ka fanga kisi cogo ɲini ko kolonkɛ fanga min bɛ Ukraine jamana kunna k'a maminɛ ne to Ukraine jamana kunna ko Eresila jamana tɛ taa ka ci tiɲɛ o la. Sergei Lavrov ye kɔrɔfɔ in lase ani jɛkulu dɔ ka sigi senfɛ jɛkulu min bɛ wele ko Organisation du traité de sécurité de l'URSS. Juin kalo tile kɔnɔntɔn tɛmɛnen Vladimir Putin Eresila jamana ɲɛma ka babu sentigi Dmitry Peskov fɛnɛ bɔra k'a jira k'a fɔ Nazaralatɔma Union Européenne jamana ɲɛmaw labɛn dɛ ka daɲuman don Eresila ni Ukraine ni jɛ sigikafɔ la ka mankan ban. Eresila minisiri n'o ye Sergei Lavrov ye o fɛnɛ y'i kanto a damafa fɛ ko jamana 3 minnu fara bɛ Ukraine jamana kan n'o ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron, Allemagne jamana minisiri ɲɛma chancelier Merz ani Angleterre jamana minisiri ɲɛma Keir Starmer k'u ka lasigiden minnu bɛ Eresila faaba la Moscou u y'a kanu k'a fɔ u b'a fɛ o ni Eresila jamana ma ɲɛmaw ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ale ka minisiri danga a ka minisiriso la k'ale ko baasi tɛ a ka danga bɛ se k'u lamɛn k'a dɔn fɛn min bɛ u kun n'u k'a cɛ. Eresila jamana n'a ɲini k'a dɔn u bɛ se ka na ni mun de kelen ye Eresila jamana ka kanjɔlen na ko Eresila jamana bɛ se ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ o rɔ ka sɔn u ta mɔ ko Eresila jamana maa ɲɛmaw n'u lamɛn k'o mɛn u da n'o tɛ k'a ka sidɔn k'a fɔ Nazarala jamana ɲɛma minnu bɛ ka ɲini bi ko fɔ u ka daɲuman don u ni Ukraine jamana cɛ n'u fara bɛ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky kan ko a nɔgɔya sira kun kɛr'u ye Eresila jamana fɛ ka tɛmɛ san 2022 kɛlɛ daminɛnen san yɛlɛma. Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ka wuli ka jɔ la surudandi don na sira fɛ Eresila ni Ukraine kun bira ka ɲɔgɔn fa mun fɔ Volodymyr Zelensky yɛrɛ kun sɔnna ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn la ko nka kuma min na o labɛn bɛ o kɛli fɛ ko o don maa min kun bɛ minisiri ɲɛmaaya la Angleterre kunna ni o ye Boris Johnson ye o y'i kanto Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky mɔ k'a kana sɔn fiyewu ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn la.
ni ne fana be dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni nin sanga kofɔlen ye ka se ka o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fɔ aw ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma